Aw bisimila Magma Sport sanfɛla la. Bi mɔgɔ minnu b'an bolo kɔrɔ, o ye Makun, coach Makun, n ka consultant don, entraîneur ba fana don, ani Sidi Jalo. Ko mɔgɔ kan y'i yɛrɛ da de kɔnɔ sɔn yɛrɛ b'a dɔn, entraîneur ba don, a ye kobaw kɛ Mali kɔnɔna la yan nɔ, mais an bɛna don olu kumaw la k'a fɔ. Coach Makun, bonjour. Bonjour. Sidi Jalo, bonjour. Bonjour. Ni an sigilen an ka sport kɛnɛ kan, Makun. Oui. Sidi b'an bolo, se ka kuma d'a ma, a présenter, o ye dɔɔni fɔ a ka parcours la an filɛbagaw ye. Bon, n bɛ bɛɛ fo. N bɛ émission mɔgɔ bɛɛ fo. L'initiateur, l'animateur, tout, tout, tout. Je salue tout le monde. Ani minnu b'a lamɛn. Foli diyara bɛɛ. Bien, ne tɔgɔ Sidi M Diallo. Balontan hokumu kɔnɔ, bɛɛ bɛ n dɔn coach Papi, coach Papi. Ouais. Et entraîneur y'a daminɛ depuis 99. 99. Oui. J'ai fait le concours d'entrée à l'ING en 99. Dès lors, j'ai commencé au centre du stade Omnisports Modibo Keïta. Au centre là, avec Sekou Koulibaly Pelé, Modibo 10 et Vital Ki. Nous les bébés. Alors, il y a un ancien joueur de l'AS Mané, ancien capitaine de l'AS Mané, Gaussou Sidibé Taribo. Nous l'avons amené ɲɔgɔn fɛ yen ani Dara. Mais Ala ye Taribo ka kalifa minɛ a la. Ok, an bɛ dugawu kɛ, Ala ka hinɛ ale la. Amina yarabi. Après ça, n ye 4 ans d'études kɛ INSI la. An taara kuncɛ 26 mars la en 2002. Après ça, n taara formation kɛ. On a commencé ici. E formation jumɛn ni jumɛn kɛ o wagati kɔnɔna la? Bon, INGS là, j'ai été formé par Marou Koulouf, paix à son âme, et Mori Koïta, paix à son âme. Toufana Bagayogo, lui il est là, toujours. Il est Mais formation ninnu kɔnɔna la, i tun bɛ k'a kɛ comme entraîneur ou bien préparateur physique ou bien voilà? Non, c'était les sports en général. Mais, O b'a bɛɛ concerné. Voilà, mais il y avait une option à l'INGS qui s'est choisie à la fin de ton cycle. Moi, j'ai choisi l'option du football. Parce que depuis première année jusqu'à la quatrième année, on m'a bégué, sport B. On sort comme enseignant de l'éducation physique, mais optionnaire de quelque chose. J'ai choisi le football. Ok, donc formation in tɛmɛnen kɔfɛ, i kɛlen k'o formation ninnu sɔrɔ k'u suit, donc an bɛ na i ka carrière kɔnɔna la sisan. Mali balontan yɛrɛ hukumu kɔnɔna la, i ye tɔn jumɛnw kɛ, i ye tɔn jumɛnw kɛ, i tɛmɛna sira jumɛnw fɛ Mali balontan kɔnɔna la? I bɛ se ka dɔ fɔ an filɛbagaw ye, u b'a lamɛn. Bon, n y'a f'i ye cogo min na, Omnisports centre kɔfɛ, INGS fin de cycle la, an bɛ taa formation na dans les clubs. J'ai eu la chance, comme j'habitais en commune 2, mais Misra, j'ai choisi l'AS Commune 2. AS Commune À 2, oui. l'époque, avec mes premières divisions. J'ai été là-bas, j'ai fait mon stage avec Bono, M. Konaté, le coach Konaté, paix à son âme aussi. Ok, Ala ka hinɛ ale fana la. Il y avait Djané aussi. J'ai commencé avec Djané, on a limogé Djané, j'ai commencé avec, j'ai terminé avec Mbono. Djané aussi, paix à son âme. Ok, Ala ka hinɛ u bɛɛ la. Il fut président de l'association des entraîneurs du Mali. Ensuite, j'ai fait des stages à Bamako ici. J'ai commencé les stages avec les stages de catégorie des jeunes. J'ai pas brûlé d'étape, tout, tout, tout. On avait un groupe très bien garni avec des entraîneurs jeunes, talentueux, qui sont maintenant devant la scène malienne. Je les remercie tous. Il y avait Demba Traoré, Birama Konaté, Abokar Siriki, Youssouf Maïga, qui était au Djoliba aussi, Abokar Siriki qui a amené les jeunes Makoun et consorts là en Espagne, stade malien de Bamako. Actuellement, Demba, il fut Entraîneur national des cadets juniors, il est actuellement au Djoliba. Birama Konaté a pris la Coupe d'Afrique avec Mourlé Junior. Bon, jusqu'à présent, on est ensemble. Franchement, on a commencé ensemble, on est ensemble. Bon, maintenant, si ça ne veut faire qu'un d'autre là, donc, et Sidi, donc, moi, coach Papi, coach Papi, ɲininka o question na. Donc, n bɛ fɛ k'a dɔn a y'a ka Real taga daminɛ wagati jumɛn, Real de dugumala, a y'o i y'o daminɛ wagati jumɛn, catégorie jeune Real. Bon. Real de Bamako la. Après ma formation en licence C, il y a Birama Konaté qui m'a proposé au Real. Je le remercie parce que lui, il était entraîneur des cadets du Real. Ensuite, il a été adjoint à l'équipe première avec Issa Colomb. Comme on était ensemble dans les formations, on a fait la licence C ensemble. Aller proposer Real Président. Ils m'ont dit d'amener mon CV, j'ai amené mon CV. Puis à la guerre, ils m'ont appelé. C'est fait en 2006, 2007, comme ça. J'ai été là-bas, dès lors je suis là-bas jusqu'à présent. Donc, j'ai fait toutes les catégories de l'AS Real. Ok, coach. I ka parcours, je pense que an lamɛnbagaw ye dɔɔni faamuya la. I b'a fɔ ne yɛrɛ ye caman faamuya la cogo min na. Nka ne ma tila e la dɛ. N bɛ segin min ɲininka, i ka nin formation in bɛɛ kɔfɛ, i ye équipe caman sɔrɔ parce que i ye niveau kɛ, cadets kɛ ka na junior la, ka bɔ ka segin ka na Real la. Mais e yɛrɛ ka nin carrière in kɔnɔna la sisan, i ka formation kɔfɛ, i sera ka mun de di nin tɔn dɔw ma? Yala i ye coupe di wa? Yala i kɛra champion ye wa? I ye joueur feere wa? Ou bien i ye ko jumɛn de kɛ nin tɔn dɔ ye? An bɛ fɛ k'o de dɔn sisan. Bon, je peux dire que n ye presque n tɛmɛna yɔrɔ o yɔrɔ fɛ. Comme mɔgɔ ma i yɛrɛ da. I ye dɔ kɛ. Voilà. I b'a fɔ. Joueur caman bɛ kɔfɛ. Ah, an bɛ tɛgɛrɛ fɔ kojugu o la. Joueur formé caman bɛ kɔfɛ. N yɛrɛ b'o kalama. N b'o Real seereya. fana la. Je crois que n ye caman formé. Joueur Real première fɛ. Ka coupe. Mais mɔgɔ b'o mɔgɔ kelen dɔrɔn tɔgɔ la. Maliyɛnw bɛ min ye bi n'a bɛ ka jouer k'a tɛmɛ ne coach A bɛ se fɛ. ka caman fɔ, a bɛ se ka kɛ e bɛ Non, mais kelen fɔ. kelen dɔrɔn de fɛ. Non, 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 Sidi. Bon, Ni coach nan'o fila fɔ, jan. Voilà, ou bien fila ou saba. Mais dan ye mɛn tigi la de, n'a y'a sɔrɔ a ye Seydou Keyita formé, Ayi. an b'a fɔ n filɛbagaw ye, ale de ye Seydou O feere. ye tiɲɛ ye, kosɛbɛ. Donc coach, n bɛ fɛ k'a dɔ dɔn. Non, sisan an bɛ yɔrɔ min na, n tɛna se ka kelen fɔ ka kelen to. Parce que n'u bɛ cogo min na, Ah, n ka kana gɛlɛn kelen dɔɔni. fɔ. Ayi, ka mais taa coach, kelen to. ne de y'i ɲininka, o kunpan bɛ ne yɛrɛ de la. Ah. N'a y'a sɔrɔ e de ye contrat di Seydou ma, a tɛmɛnen de bolo. Non, ayi, Donc vas-y. I y'a fɔ cogo min na, ne tɛ contrat d'u ma o. Ne b'u dɛmɛ de u ka contrat sɔrɔ. E de y'u dɛmɛ, e ka baara de y'a to a bɛ contrat sɔrɔ. Voilà, bon, non, n tɛna se ka. Ii. A sababu man dɔgɔn. Non. A ka ca. D'accord, problème tɛ. Non, o Sidi bila. tɛ mɔgɔ An bɛ continuer coach. Voilà. Donc an bɛ continuer. Donc i ye joueur sɔrɔ, i y'u feere, alhamdulilayi. Donc i ye trophée jumɛn sɔrɔ k'a di ou bien i ye équipe dɔ la monter? Bon, et monter ko la, n taara monter de la, ma monter. I y'o kɛ ni équipe jumɛn ye? Toujours avec Alfarou. Tombouctou. Oui. O kɛra san wagati jumɛn? 2010. 2010, d'accord. O bɛnna ni Real ka cinquantenaire ye. À l'époque, c'est vraiment Konaté, mon ami là qui était adjoint de Moussa Keita Dugutigi au Real. J'étais avec les juniors. Konaté a eu la chance d'aller à la Coupe du Monde en Afrique du Sud. A taara ni denmisɛnnin dɔw ye. Burama Konaté Lakika. Voilà. C'est lui-même. Ale de ko dugutigi ka adjoint. Bon, ale taalen, ne nana dugutigi kɛrɛfɛ. Au Real. Avant, au Real, avant qu'ale ka na ka bɔ Coupe du Monde na. J'ai eu la chance de jouer toute la Coupe du Mali, ka na se fo demi-finale la. D'accord. Actuellement, Burama yɛrɛ bɛ Buguni, n'est-ce pas? Voilà. Ok. En demi-finale là, on a san min na an ye Coupe du Mali ta yɛrɛ. O san de. On a joué contre le Stade en demi-finale et la finale contre le CSK. Mais au final veille là, Bourama est venu, Bourama a continué. Moi j'ai été à Tombouctou. Ma finale est assistée à nous. Donc i taara Tombouctou. Oui, ne taara Tombouctou à ça. Finale sera ka ne to Tombouctou. Ok, o fana bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ, on a vu que i sɔrɔla équipe nationale cadet la préparation la ou bien éliminatoire yɛrɛ la, cadet, je pense junior fana. Cadet. Cadet. Bon. Ani junior. Ok. Cadet ni junior la, c'est-à-dire i ka parcours fana fitinin, i ye nɔgɔya jumɛn de sɔrɔ o la, i ye gɛlɛya jumɛn de sɔrɔ o la? Ka d'a kan olu ye fɛn dɔw de ye, mɔgɔw bɛ tɔmɔ tɔmɔ ka kɛ ɲɔgɔn kan de. Donc il faut être un entraîneur. I kunkolo ka k'i kan da la. Voilà, pour que i ka se k'olu fɛn ninnu sɔrɔ ka continuer. Kosɛbɛ. Ouais, bon. Moi, quand même, personnellement, avec les jeunes, j'ai pas de problème. Surtout, bon, entraîneur yɛrɛ la, avec balontannaw kɔni, moi, j'ai pas de problème. Parce que je sais que j'ai été bien formé. Et fɛn dɔw bɛ yen nɔ, olu, ça saute à l'œil, quoi. Ne bolo, joueur filɛ nin ye, nin ye dɔrɔn, je sais ce qu'il vaut, ce qu'il fait. O Ala y'o dɔn di yan. Particulièrement, ma problème caman sɔrɔ sélection na. Surtout en cadet, cadet kow ka gɛlɛn. Cadet là, j'étais avec quelqu'un aussi qui connaît très bien les jeunes, Demba. Demba aussi a fait la formation des Donc jeunes. N'i y'a faamuya, i tun bɛ yen nɔ de fana, i b'a fɔ i adjoint. Oui. D'accord. Mais i yɛrɛ ma deli ka kɛ a si coach principal ye wa? Non, j'ai pas été coach principal national, mais au Real, j'ai été intérimaire deux fois à l'équipe première. Oui. Et n y'o fana faamuya. Mamahira, j'ai été l'entraîneur principal. En première division, je les ai maintenus. À 100, ils avaient des problèmes. J'ai été là-bas à la deuxième partie de la saison. D'accord, n bɛ segin ka na cadet kɔnɔna na. Bon, cadet kɔnɔna na, i ye aw ye gɛlɛya dɔw sɔrɔ a kɔnɔna na. Bon, o ye diyagoya ye. Comme au moins, il y a cogo min na, sélection de don. Surtout denmisɛnninw ka sélection. Il y a trop de talent au Mali. Mali, malien den bɛɛ bɛ se balontan na. An t'o dogo ɲɔgɔn na. D'accord. Il y a les Bon, comme cartels, sisan fɛnɛ cadet ko la, an bɛ ka lakɔlɔsiliw kɛ, IREM ko b'a la. Bon, IREM ko, IREM kɛlen groupe fɔlɔ la. Donc est ce que groupe fɔlɔ la, IREM ye dɔw minɛ, an y'a lakɔlɔsi k'a fɔ caman bɔra la, aw fɛnɛ tun jigi bɛ joueur minnu kan. Donc n tilala ka, an tilala ka jateminɛw ye tuguni. Bon, k'a ye k'a fɔ aw tilala ka équipe wɛrɛ dilan mun ye belebeleba kɛ ka taa fo Sénégal. Bon, comme n y'a f'i ye cogo min na, an ka formation, an ye formation ɲuman sɔrɔ. IRM ko kuma ninnu, depuis an taara, o fɔra an ye. Un homme averti en vaut deux. On a préparé un autre groupe à part pour pallier à l'absence de nos cadres. Plan B. Voilà. Je comprends. O b'a fɔ cogo min, plan B. An ye groupe ta ka groupe fila de dilan. Il y avait un groupe principal et un second groupe. An b'a dɔn cɔ. Ni ma marché, ni ma marché. Voilà. D'accord. Ils faisaient la même formation avec nous. N'an ye dɔ ta sɔgɔma, an bɛ dɔ ta wula fɛ. N'an ye dɔ ta sɔgɔma, an bɛ dɔ ta D'accord, wula fɛ. C'est ce qui a fait qu'il a marché au boulot. Voilà. Donc on peut dire que O de y'a to aw nana ka se ka qualifier ka taa fo phase la. Donc maintenant, comme toujours a bɛɛ équipe nationale kɔnɔna ye, bon, an y'a jateminɛ tuguni, après que fɛngɛ bannen kɔfɛ, cadet bannen kɔfɛ, aw nana tuguni, i ni Demba, aw kɛra équipe nationale junior fɛnɛ entraîneur ye, i kɛra o fɛnɛ adjoint ye. Donc o baara fɛnɛ kɔnɔna na, donc an bɛ fɛ k'i da don o la dɔɔni, i k'o o fɔ pour que mɔgɔ bɛ se ka faamuyali sɔrɔ o la dɔɔni. Bon, o ma gɛlɛya i ko cadet gɛlɛyara cogo min na. Parce que o joueurs, u tun bɛ ka jouer déjà. Parce que tɛmɛna niveau dɔ fɛ Voilà, comme olu cadet. tɛmɛna déjà. An ye an ka base kɛ an ka cadet kɔrɔlen ye. Ah, donc u ye cadet reconduit. Voilà, an nana n'an ka Ka taa cadet junior ye. Ka na junior la. O Ceux qui baara ka jouaient, nɔgɔn. minnu tun bɛ ka jouer déjà. Parce qu'il faut être compétitif. Junior ballontan ye senior ballontan de ye. On peut pas les cacher. Et an nana n'olu ye fɔlɔ k'o k'an ka base ye. Là, on a eu la chance. Le meilleur buteur du championnat malien, o tun ye junior ye. Oui, Moussa. Moussa qui jouait à Boukouba. Oui. Le meilleur buteur du championnat de deuxième division aussi, FC Diarra, Mairie. Oui. Oui, lui aussi. A y'olu sɔrɔ. A y'olu fara parce que olu tun t'an bolo cadet la. A y'olu fara an ka cadet kan. Ani élément damadɔ. An ka cadet fɛn fɛn tun bɛ yen, min tun bɛ ka compétir. Mais souci kɛra min ye, les cadres qui étaient en cadet, dɔw ye contrat sɔrɔ, dɔw bɛ yan. Mais minnu ye contrat sɔrɔ, en général, olu, surtout an ka milieu de terrain, bɛɛ kun bannalen. Allah. U bɛɛ k'o opéré. O bɛ kɛ problème ye. Amad Maïga, Mohamed Mamadou Doumbia, Messi. U tun bɛ kɔfɛ mais u banalen, u bɛɛ k'o opéré. Donc coach, comme an bɛ taa na baara la, an b'o to yen, an bɛ dugawu kɛ, c'est-à-dire nataw la quoi. An bɛ na sisan, an bɛ na Coupe CAF kɔnɔna la. I bɛ na ye sisan nɔ, Stade Malien kɔni u ye wulikajɔ kɛ ka d'a kan match poule kɔnɔna la, u sera ka jɔyɔrɔ filanan sɔrɔ Makun, u ye jɔyɔrɔ filanan sɔrɔ, donc u qualifiera, u taara quart de finale la. Comme aw de bɛ balontan ninnu yɛrɛ dɔn, Stade ɲinanama yɔrɔ troisième de don Mali championnat la, Ligue 1 la, si je ne me trompe pas, troisième de don. Donc est ce que an bɛ se ka compter u kan i b'a fɔ 2009 kɔnɔna la u ye coupe in nati Mali kɔnɔ cogo min na, est ce que an bɛ se k'an jigi da o kan k'a bɛ kɛ ten wa? Oui, an bɛ se k'an jigi da o kan. I ye kuma dɔ fɔ sisan, 2009 kɔnɔna la, u ye min kɛ 2009 la, il n'était même pas cinquième du championnat. U ye coupe in ta ka sɔrɔ il n'était même pas cinquième du championnat. Ah, or actuellement troisième de don. CAF ballontan ani championnat ballontan, c'est diamétralement opposé. N'u ta CAF la ani u bɛ championnat la, c'est pas la même mentalité. C'est pas, on peut dire que ce n'est même pas les mêmes personnes physiquement, mentalement, tout, tout, tout. Mais on peut prendre des exemples sur même d'autres équipes en Europe, hein. Vu leur parcours à la Ligue des Champions et à leur championnat, ça fait deux. Au fin, et puis au Mali ici, dans les championnats nationaux, bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn. O balontan ni O balontan ni CAF balontan fana ye balontanw tɛ kelen ye. Et puis, il y a une autre motivation derrière. Les joueurs, ils peuvent avoir des contrats, ce sont des motivations intrinsèques. Si. Ils peuvent avoir aussi des motivations Balontan ye kɛnyɛrɛye ye quoi. Oui. Extrinsèques, motivation intrinsèque et extrinsèque. Par la proposition des dirigeants, ou dépasser ces niveaux, Américains, intrinsèque, ni Ils ye baara m'ont kɛ, proposé, oui. n bɛ se ka contrat sɔrɔ. Si. Ça, il y a ça. Donc i b'a k'i yɛrɛ fɔlɔ, en Merci. même temps i b'a kɛ équipe I ye. b'a kɛ. Tu es obligé. Voilà. D'accord. O fɛnw tɛ kelen ye. Ok, Makun, Oui. an bɛ to yen. Kana kuma to coach kelen bolo dɛ. Sisan an b'aw bɛɛ bombarder. D'accord. Donc an bɛ continuer. Coach, ce que je comprends pas maintenant, Makun coach, mais mais adressé coach la fɔlɔ. Est-ce que esprit sportif, ça existe toujours? Ça y balontan hakilina. N t'a dɔn n bɛna kuma in ɲɛf'i ɲɛna cogo min na bamanankan na, mais n b'a ɲɛfɔ i b'a faamuya. Balontan hakilina, yala a bɛ yan, parce que fɔlɔ ni tu y'a jateminɛ, i bɛna a y'a sɔrɔ réseaux sociaux ko man ca tan. I bɛna ye balontannaw tun tɛ gɛlɛyaba sɔrɔ. Mais sisan, on peut dire que balontannaw bɛ gɛlɛya yɛrɛ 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 sɔrɔ k'a sababu kɛ réseaux sociaux ko ye. C'est ce qui pousse même a bɛ entraîneur dɔw bila u bɛ fɛn dɔw kɛ. A kɛlen ye mun ye coach, n bɛ nin ma. Pourquoi ni balontanna taara méforme na bi, au lieu k'an k'a dɛmɛ k'a tigilamɔgɔ moral lawuli, on t'enterre kelen. Mun bɛ na ni o ye? Bon, Ni joueur bɛ gɛlɛya joueur bɛ kɔnɔ. gɛlɛya kɔnɔ. Gɛlɛya suguya ka ca. I ye min fɔ, méforme. L'équipe, ni équipe bɛ jouer, minnu bɛ forme na, olu de bɛ jouer. Mais e ka balontanna de don, qualité min na, i b'a qualité min b'a la, i b'a dɔn. Par exemple, ne de bɛ jouer ka ɲɛfɛ avant centre la. Yanni ka taa yɔrɔ jan, on peut s'entêter, hein, à te faire jouer. K'i bɛ na, i bɛ na, i bɛ na, i bɛ na. Dɔw tɛ na. Ma Voilà, o ye tiɲɛ ye. On peut s'entêter. Comment? An b'a fɔ, an b'a la jouer. N bɛ qualité min dɔ la, a b'a yɛrɛ sɔrɔ. O caman de b'an fɛ yan, Mali la yɛrɛ. O bɛ kɛ a caman. A caman, supporters bɛ kuma, dirigeants bɛ kuma, mais entraîneur b'a entêter. En tant que karisa b'a ka balontan na, a bɛ se ka kɛ a bɛ fɛn dɔ kɛ. Awɔ. Oui. Hali n'a tɛ forme na. Mais i b'i to la ka to la ka to la, équipe bɛ ci don o don. Équipe bɛ ci don o don. Tant que i ma kunkolo in falen, a ti ɲɛnabɔ. Ɔ, n'i y'a falen, n'a ɲɛnabɔra, e bɛ to kɛrɛfɛ dɛ. C'est pas parce que a m'i dɛmɛ. Donc Et puis, il faut la concurrence. Ni tɛ forme na, ni nin nana n'a ye, s'il a fait mieux que toi, tu dégages. Ah, mais coach, Il o faut taa yɔrɔ ɲɛɲini ka na. o yɔrɔ fana na, an k'a kɛ sisan, e coach, i ye Makun san, i y'a bɔ club dɔ de la ka na n'a y'i fɛ yen nɔ. Makun tun bɛ club min na, i marqué attaquant de don, a tun bɛ bi don. A nana e fɛ yen nɔ, a ye match kelen kɛ, a ye match fila kɛ, a ma se ka bi don. Match sabanan, supporter commencera ka plaindre, an ye nin attaquant in san, a tɛ bi don. An b'a caman ye, u bɛ commencer, u bɛ attaquant in n'a sigi, mais est-ce que a ye heure falenni min kɛ, o tɛ se ka jouer a tigilamɔgɔ kan? Oui, o bɛ se ka jouer a kan. Adaptation, an b'a fɔ ten. Adaptation bɛ yen, an b'a fɔ k'an ma adapté joona. Mais n'o kɛra a tigi ye carte kuma ye dun? Bon, ça kɛra sa, ça c'est bɛɛ n'a ka chance de don. Ni i fana continuer la, e de kunkolo fana bɛ yen. E mana continuer, e ka attaquant tɛ bi don, mais e b'a la jouer parce que k'a a tun bɛ bi ba don nin équipe la, a dun tɛ ka bi don e ka équipe la. Mais e yɛrɛ bolo, mun de bɛ se ka na n'o ye balontanna la? Bon, i y'a fɔ cogo min, environnement falenni b'a la. Bon, dɔw fana mana environnement falen, nos joueurs fɛnnin dɔ sɔrɔ. D'accord, mais n'i y'a jateminɛ, a bɛɛ dun de ye championnat kelen, a bɛɛ ye championnat malien. Équipe tɛ kelen. Kelen ka jouer, o fana équipe tɛ tiɲɛ. Kelen. E ka bɔ Nin équipe bɛ jouer tan, nin équipe bɛ jouer tan. N'e nana nin système de jeu tɛ kelen ye. Entraîneur fana tɛ kelen. A bɛna fɔ entraîneur nin b'e la motiver cogo min na pour que e ka nin kɛ, e mana na ne fɛ, ne tɛ se k'e la motiver ten e k'o kɛ. N'o ma kɛ, o bɛ dɔ bɔ ne yɛrɛ ka force la. Voilà, o bɛ yen. N bɔra nin équipe la, ni minnu bɛ ka jouer nin équipe la, olu bɛ n dɔn, olu b'a dɔn ni u jouera tan, n bɛ nin kɛ. E nana nin na sisan, avant que olu k'i dɔn, est ce que o fana tɛ problème dɔ ye? D'accord, mais coach, c'est à toi de t'adapter à l'environnement le plus tôt possible, parce que une bonne équipe, il faut une concurrence. Balontannaw, aw bɛ émission in suivre, aw tulo b'a la, coach bɛ k'a fɔ aw ɲɛna. Mais coach, o fana tɛmɛnen kɔfɛ tuguni, i bɛ n'a ye an ka balontannaw ka contrat sɔrɔ, o de y'a caman tɛgɛ jigin wagati. Ne kɔni ka conclusion ye min ye o la, ne ko ni fantan, n b'a fɔ fantanden anw, n'an ye contrat sɔrɔ, n'an y'a signé, surtout n'an y'a signé Europe, n'an y'an sara calculer CFA la, olu k'an ka baara kɛ, o ye ne ka faamuyali yɛrɛ. Mais n b'i ɲininka, olu k'an ka baara kɛ, o bɛ k'anw bolo jigin kuma de. E yɛrɛ bɛ se ka mun de fɔ mɔgɔ, ou bien hakilina jumɛn de b'i la, pourquoi contrat kɔfɛ an caman bɛ taa baisse forme na? Est ce que an ye kuma dɔ fɔ sisan, an ka national la, ka bɔ nin équipe la ka na nin équipe la, o aléaw bɛ yen. I ye min fana fɔ, o dɔw fana bɛ yen, on dit qu'ils sont pas conscients. Dans ces cas, si tu as la conscience, i bɔra ka min to i kɔ, i b'a dɔn. Ça c'est vrai, o ye tiɲɛ. Kulo b'i la. I bɔra ka min to i kɔ, i b'a dɔn. La famille a bɛ cogo min na, i b'a dɔn. Je remercie très bien les Amadou Haïdara, les Djadje et consorts. I bɔra ka min to i kɔ, i b'a dɔn. Et ils n'ont pas baissé les bras, hein. Amadou Haïdara, tout le monde le connaît. J'ai eu à voir un joueur comme Suleiman Koulibaly, sa vie familiale, il le savait. Il s'est battu en corps et âme pour avoir quelque chose, hein. Voilà. A taara ka contrat la, mais putain, a b'a dɔn min bɛ Donc yen. ka na o kɔrɔ de ye sisan dɔrɔn, Makun, an b'o de fɔ ɲɔgɔn ye nɔ, une fois k'i ka contrat signé, comme coach y'a fɔ cogo min na, e ka objectif fɔlɔ fɔlɔ yɛrɛ kan ka kɛ min, parce que coach, ne hakili fana na, n'i ye contrat signé, c'est à dire n'i bɛ temps de jeu sɔrɔ wagati min na, i y'a fɔ coach y'a fɔ, i k'i profiter i ka temps de jeu kɔnɔna la pour que i bɛ se k'i place maintenir. Et yanni ka taa yɔrɔ jan, moi-même je dis ça aux joueurs. Hali ne yɛrɛ ka équipe la, joueur mana na, nin bɛ tan, nin bɛ tan, non, si tu as 3 minutes à jouer là, il faut faire quelque chose. O yira. 3 minutes, il faut faire quelque chose. Fɛn dɔw bɛ yen nɔ, balontan na, temps tɛ yen quoi. E tɛ ka jouer don min na, i jouera minute kelen de dir'i ma, ballon kelen dir'i ma, O e y'o ballon di kelen. adversaire ma. O ka taa don jɔ o kɔnɔ. ka o ka taa don an kun. E bɛ kɛrɛfɛ E tɛ de jouer e bɛ tuguni. Kɛrɛfɛ match Non, wɛrɛ. non. Mais coach, o yɔrɔ fana na, ne ma sɔn o yɔrɔ ma kosɛbɛ, parce que o donni kama, e bɛ se ka ne la jouer o donni kama, o ballon bɛ tiɲɛ ne bolo. Mais ne ye ne bila kɛrɛfɛ o kama, n'i ma n ka chance diyan tuguni, est ce que e ma ne ka vie dɔn wa? Non, i ka chance bɛ d'i ma. À Voilà, l'entraînement parce que encore, il faut faire, entraîneur dɔw ye. il faut faire ce que tu faisais pour que i ka i ye chance fɔlɔ min sɔrɔ, e ka continuer ka baara kɛ pour que i k'o chance ɲɔgɔnna wɛrɛ sɔrɔ. I b'a sɔrɔ o. I ka nin kuma in yɛrɛ la, n bɛna ye i ye entraîneur ye, n yɛrɛ bɛ n débrouiller ballon tan na, n bɛna ye pourquoi, parce que i bɛna ye sisan nɔ, ni an bɛ championnat la, n'i ka 18 bɔ sisan, 18 in kɔnɔna la fɔlɔ, depuis ne bɛ n yɛrɛ ye fɔlɔ, n tɛ 11 rentrant na d'emblée la, i b'a ye fɔlɔ an ka 100% énergie la, an bɛ 20 fili, an sigilen bɛ banc na, an bɛ 20 fili. I bɛ n'a ye tuguni, mi-temps bɛ kɛ, n'a ma fɔ ne ka taa réchauffer, ne bɛ segin, n bɛ 40 fili ka bɔ n ka énergie la. I ye min fɔ sisan nɔ, i bɛ taa sɔrɔ coach mago bɛ taa se i ma wagati min na, o jogo de bɛ malien joueur la. I bɛ taa sɔrɔ déjà arme bɛɛ filila. Donc e bɛ don i kan ka min kɛ. An ye chance dɔ sɔrɔ entraîneur ya la k'a daminɛ depuis duguma fo sanfɛ. La mentalité des joueurs maliens, la majorité des joueurs maliens sont faibles mentalement. Le mental là, mana taa ale équipe la sisan, u ye temps dɔ kɛ u tɛ ka utiliser la dɔrɔn. U bɛ équipe, soit u bɛ équipe bila. U bɛ équipe bila. U bɛ taa so fana, u tɛ taa équipe wɛrɛ la. Oui. Mais qu'est-ce que mun de bɛ ka na n'o ye? Non, c'est la mentalité. Mais on est faible mentalement. An ka club kɔnɔna la, coach tɛ yen mental kama. Bon, ici au Mali, il n'y en a pas ça. O ka gɛlɛn o. Non, bon, Mali, non, Mali, Mali y'a dama dugu de ye koyi. Damana. Entraîneur de y'a bɛɛ ye. Ah oui. E de ye sisan yɛrɛ ka fisa parce que docteur bɛ yen, kiné bɛ yen. Et puis o bɛ équipe ba ninnu de la dɛ. Équipe misɛnnin dɔw bɛ yen, u ka joueur dɔw min ma kɛ 18 la, o de bɛ kɛ dɔgɔtɔrɔ ye. Awɔ. E yɛrɛ de bɛ wuli ka boli ka taa. An y'o caman ye, an y'o caman ye. Ni ji suma ye kɔni. E ma se ka dɔgɔtɔrɔ ta, e bɛ se ka taa préparateur mental ta. A ka gɛlɛn. A ka gɛlɛn. Il faut le professionnalisme. Ni professionnalisme nana. N bɛ se ka exemple dɔ di yɛrɛ ma yɔrɔ la, Konate, i bɛ ka Konate min fɔ, Konate yɛrɛ, parce que n b'a ka équipe dɔn Lakika. Lakika bɛ yen nɔ wagati min na a bɛ monter. Il y avait un préparateur mental parce que ale ye tubabu dɔ ye. Mais dɔɔni dɔn a ka équipe kɔnɔna la quoi. Donc i bɛ na hali ni balontanna ko k'u bɛ muruti, ale bɛ yen nɔ a bɛ moral k'u kun, donc a bɛ segin a bɛ don quoi. I y'a ye. Donc coach, an bɛ to o kɔnɔna la, n bɛ segin tugun Makun. Coach, i bɛ n'a ye sisan 80% n tɛ taa den ninnu na, n bɛ to Ligue 1 yɛrɛ la. I bɛ na 80% des joueurs maliens, a bɛɛ bɛ baara fila fila de kɛ. Baara fila cogo di? I bɛ na ye k'a fɔ. Kana taa yɔrɔ jan yɛrɛ. N b'o jaabi yɛrɛ di sisan. D'accord. Ne ye kuma laban min fɔ sisan, yanni n ka nin kuma fɔ. Il faut le professionnaliser au Mali. Faut ka championnat professionnaliser. Professionnaliser ka joueur bila droit la. Mais voilà, o droit i b'o de ɲɛfɔ an filɛbagaw ye, u b'a faamu. Parce que ne bɛ se ka dɔ dɔn a la, Makun bɛ dɔ dɔn, mais an lajɛbagaw u b'a mɛn de. O droit ye jumɛn ye? Ka joueur ta kalo la, i b'u sara, ils sont professionnels, u bɛ ballon tan de kɛ. U tɛ taa baara wɛrɛ kɛ. Makun, n bɛ namasa fara bila coach senkɔrɔ. Donc ni ye coach faamuya yan nɔ sisan, a bɛ fɛ k'a fɔ ne ɲɛna. C'est à dire n'an ye exemple ta, n b'a ta Stade kan. Donc ce qui veut dire que a joueur bɛɛ saralen tɛ. Parce que i bɛ dɔw u bɛ bɔ suguba de kɔnɔ ka taa feere kɛ, ka bɔ feerekɛyɔrɔ la ka taa entraînement kɛ. Ni a y'a sɔrɔ u man ka bɔ k'u interné la, ni o tɛ, ni min ma taa maçon baara kɛ ka na entraînement kɛ, u bɛ taa sugu kɔnɔ ka na, est ce que ballon bɛ se ka taa ten wa? Non, bon, o yɔrɔ la, an bɛ joueur malien fo o yɔrɔ la, parce que joueur malien au début a tila bɛɛ bɛ ten. U bɛ bɔ ekɔli la ka na terrain na, ou bien u bɛ bɔ baarakɛyɔrɔ la ka na terrain na. O kɔni an b'u fo o la. Mais ballon tanna bɔlen. Mais n'a sera yɔrɔ dɔ la, n y'a f'i ye cogo min na, le professionnalisme ça m'en va. Mais c'est Mali championnat bɛ se ka professionnaliser. A bɛ professionnaliser diyagoya. Ni sira kan. Walahi a bɛ professionnaliser. N'a kɔni kɛra équipe ko équipe. Équipe misɛnnin bɛɛ bɛ taa. Équipe caman bɛ taa dɛ. Awɔ. N'u bɛ fusion kɛ, u ka fusion kɛ. Bon, u bannen don o de ma. Bon, ou bien u bɛ disparaître. Ou bien u bɛ taa catégorie inférieure la. A laban y'o de ye. Awɔ. Équipe la, n tɛ équipe kɔnɔna la. N kun bɛ équipe min kɔnɔ, n bɛ se ka dɔɔnin fɔ o kan. Real la, joueur bɛɛ bɛ sara. Real la, joueur bɛɛ bɛ sara. Mais tɔn tɔw la, n fana bɛ tɔn dɔn, balontanna dɔw de bɛ yen, olu de bɛ sara. I b'a fɔ u ye contrat di minnu ma. Sinon équipe joueur o joueur, genre an ka exemple ta, ne bɛ exemple ta, n b'a ta hali Joliba la sisan, i b'a fɔ sisan ne ka évoluer Joliba carré la, ka na junior la. Une fois que ne bɛ na n yɛrɛ sɔrɔ sanfɛ, mun de bɛ fɔ n ɲɛna, an bɛ se ka contrat de d'i ma. On peut, parce que bɛɛ tɛ sara. Bon, ni ne tɛ sara, ne ka situation familiale ma ɲi nɔ, je suis obligé d'aller travailler ka sɔrɔ ka na ballon tan, même si ni qualité bɛ n na ko n bɛ se ka jouer. Vous étiez e yɛrɛ entraîneur tɔ, ne bɛ na n sɛgɛnnen, n bɛ na n bɛ se ballon tan na, mais n bɛ ballon tan cogo di? Bon, i b'a dɔn an bɛ segin ka na kɔfɛ o kelen na tugun. N y'a f'i ye cogo min na, équipe tɔw t'olu t'a dɔn, mais Real b'o t'a dɔn. Real la, hali ni bɔra catégorie de jeune na ka na, wari dɔ bɛ d'i ma pour un début. N'i sera ka match hakɛya dɔ sɔrɔ nin saison kɔnɔ, san wɛrɛ dɔ bɛ fara a kan. Là, c'est bien. Real la, an bɛ On peut dire que Real taabolo la, et puis on peut, n b'a fɔ dɛ, A bɛ se ka kɛ o de y'a to Real kɛra champion ye dɛ. Sinon Real ye surprise de kɛ o. Mali championnat tun ye Stade Joliba. Real la o bɛ yen il y a plus de 10 ans. Mais qu'est-ce qui les empêchait même ka. Bon o chance an b'o bila chance minɛn kɔnɔ. Sinon o bɛ yen a ka ca ni 10 ans. Ah vraiment. I m'a ye depuis ne yɛrɛ taara Real la ne y'o sɔrɔ yen. Sinon on peut an bɛ se k'a fɔ Mali championnat. N'u nana u bɛ wari dɔ d'u ma fɔlɔ n'i ye match hakɛya dɔ sɔrɔ championnat la san bɛ da o kan. Valeur bɛ kɛ wari la. Dɔ bɛ fara wari kan moto bɛ d'i ma. D'accord. En plus de l'argent moto bɛ d'i ma. D'accord, je comprends. Mais il y avait un autre problème. I kun ye problème dɔ souligner. O fana problème kun bɛ to ka denmisɛnninw sɔrɔ. Ni u commencera ka wari sɔrɔ dɔrɔn u b'u bolo jigin. O fana problème kun b'an da la kuma dɔ la yɛrɛ la. Faut que ballon fana b'o faamu. Voilà. Ni minnu commencera ka sara ka moto d'u ma dɔrɔn an b'a ye. Olu fana bɛ jigin. Non, poroya bɛ na. Poroya de bɛ na. N kɛra poro ye n ye moto sɔrɔ k'i mago bɛ na. K'a sɔrɔ o de ye cɛsiri kuma ye ka baara kɛ pour que i ka taa. Mais wagati bɛ kɛ bolojigi ye. O y'an ka denmisɛnnin carrière tɛ yen. Voilà. Sinon o y'an yɛrɛ ka denmisɛnnin damadɔni sɔrɔ Real la yen nɔ. Mais Dieu merci actuellement denmisɛnninw sisan nɔ n b'u fo dɛ. Parce que denmisɛnnin caman bɛ yen sisan ils sont conscients sisan actuellement dans le football malien. Adamaden conscience yɛrɛ. Non, dans le football malien actuellement denmisɛnnin caman bɛ yen conscience b'u la. Ouais, c'est bien. I m'a ye je regarde tous les championnats D1, D2, D3 ne b'a bɛɛ lajɛ. Parce que actuellement je fous rien n bɛ kalan na depuis an ye Kulubali ta. Oui. J'étais adjoint de Nour Diané fo Joliba y'an ci 2-0 min na. Depuis o kɛra j'ai arrêté les entraînements ka taa équipe nationale la, équipe nationale fɛnnen sisan. Je suis allé NGS. Ah, d'accord. D'accord. C'est cette année même, comme quand on a il y a une équipe de Kita, je suis en train de préparer l'équipe là pour aller jouer la deuxième division. Ala sɔnna, Ala k'a nɔgɔya. Amina. Et je vois que actuellement les jeunes, il y a trop, il y a beaucoup qui ont pris conscience. Ça, c'est une bonne chose. Et puis surtout, fɛn bɛ ka na, professionnalisme bɛ ka na, denmisɛnninw bɛ ka commencer ka conscience sɔrɔ. Je vois, je sais que dans 2-3 ans, ça va aller. N'Ala sɔnna ma. Ala k'a Avec kɛ. les jeunes, ça va aller. Ok, coach Makoun. Oui. Coach Sidi Diallo Kapi. Et émission bɛna s'a kuncɛ yɔrɔ ma sisan. Folikan laban min bɛ coach bolo. Coach b'o di an filɛbagaw ma. A nana an kɔni ka wele jaabi a diyara an ye kojugu. Makoun, hali n'i yɛrɛ ma bɔn caman d'a ma sa. Ni coach y'a ka folikan laban di. Ne ka patron don. An bɛɛ ka coach de don. Ne ka Coach, patron folikan laban min b'i bolo, i bɛ se k'a d'an lajɛbagaw ma. Bon, je n bɛ bɛɛ fo. Surtout ma famille, mes amis. Mais je reviens encore, n bɛ entraîneur fo. U b'a mɛn. U ka baara la. Entraîneur sɛgɛnnen U don. bɛɛ tulo b'a la. U sɛgɛnnen don. A bɛ n'a nɔgɔya. K'a daminɛ duguma ka na fo sanfɛ. U b'u fo yɛrɛ de u ka baara la. Entraîneur a ka porte parole bɛ yan. U ka continuer. Diɲɛ tulo b'a la. Association bɛ yen, association fana bɛ k'a seko kɛ. Hein? O y'a pas dit. N'Ala sɔnna a bɛna nɔgɔya. Coach b'o di an filɛbagaw ma. A nana an kɔni ka wele jaabi a diyara an ye kojugu. Makoun, hali n'i yɛrɛ ma bɔn caman d'a ma sa. Ni coach y'a ka folikan laban di. Ne ka patron don. An bɛɛ ka coach de don.